nɛgɛ ɲɛ 17 Wagadugu ani Dakar an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye Malikura kɛnɛ sigikan ye nin ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA Sova la Washington DC bi juma décembre kalo tile 27 san 2024 kunnafoni kumabaw filɛ nin ye ninnu ye. Farafina tile biya fanfɛ jamana fila Burkina ani Senegal minnu ye marabolo kuraw sigi kɛ da fila tɛmɛnen ninnu na marabolo ɲɛmɔgɔw ye u ka foroba politiki baarakɛ siraw dayira u ka wasadenw na bi juma la. Ɲorodi Sahel Tarikiya Tijani karamɔgɔba Cerno Amadu Tal welekura kunu alamisa tilegan waati la Basiru Tal a balimakɛ ye seereyaw di Moribo Danbele ma a kan an bɛna u lase aw ma kunnafoni kɔnɔ. An bɛna laban ni Njayi Sanu ye ka bɔ Bobo Julaso Burkina Faso musow ka kɛnɛ kan bi a bɛna kuma an ye an balimamusow bɛ san yɛlɛma 31 fêtes labɛnw sabati cogoya minnu na kan. Ka segin tuguni ko kura ka foli ani tanu lase aw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa an ka tɛmɛne an ka kunnafoniw ye an bɛ taa Burkina Faso Burkina premier ministre kura Jean-Emmanuel Ouédraogo ye a ka foroba politiki baaraw kɛli siraw dayira furancɛ fanga wasadenw na bi juma la. Ouédraogo sugandira décembre kalo tile 7 tɛmɛnen ninnu na k'a bila Apollinaire Kiyem Tembela nɔ la a ye layidudi kɛ wasadenw ye ka gouvernement bɛna dɔ fara lakanakɛlaw ka fangaw kan ni sinsili ye fanga ka baara kɛ ɲɛbila kunba damadɔw kan ayiwa ne dansogokɛlaw kɛlɛliw yurukuyuruku kɛlɛliw ani sɔrɔ ɲɛta ɲumanw olu bɛ se ka sabati cogoya min na a ka jamana kɔnɔna la ayiwa yaasa an ka se ka kuma nin kɛ ka ɲɛdɔn a la an ye wele bila an ka lasilikɛla ma ka bɔ Wagadugu Kader Traoré a bɛ an bolo nɛgɛ kan Kader an ka foli b'i ye ayiwa ɲininkali fɔlɔ ye min ye Emmanuel Ouédraogo sinsira kosɛbɛ jamana ka usine bilaliw la ayiwa sen kan yala kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa a ye a fɔ fɛnɛ k'a fɔ ko fanga bɛna baara taabolo dɔw ta yaasa ka se ka sɔrɔdasiw ka lakana sabatili minɛnw olu ladilanniw kɛ e yɛrɛ ye nin ye cogoya jumɛn na a bɛ mun de yira a ka kumakan ninnu bɛ mun de yira. Anw la Kayatu Traoré anw la VOA bamanan filɛlikɛlaw ani a lamɛnnikɛlaw bɛɛ i n'a fɔ aw y'a ye cogo min na ne yɛrɛ jɔlen don Burkina Faso ka wasaden bulon yɛrɛ le ɲɛfɛ ka se ka nin laseli lase aw ma yɔrɔ min na Burkina Faso ka fanga ɲɛma premier ministre Jean-Emmanuel Talba Ouédraogo ale kɔni a sera ka kuma wasadenw ɲɛfɛ ka taa babu 8 le kan a kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kunbabaw o ye ka se ka kɛlɛ kɛ ka taa lankanabaliya min yɛrɛ wara ka taa n'u faso kɔnɔ a filanan o ye ka se ka kuma ka taa min ye ko crise humanitaire ani a sabanan an bɛ se ka min fɔ babu ninnu na o ye ko ka se ka kɛlɛ kɛ ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ kosɛbɛ an bɛ wele ko lutte contre la corruption ayiwa i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na ka ɲɛsin ko minnu ma ka se ka baara kɛ ka lusiniw jɔ Burkina Faso kɔnɔ Jean-Emmanuel Talba Ouédraogo ale da kɔni a sera o ma a y'a fɔ fana ko min ye ka se ka lusiniw yɛlɛ o bɛna se ka baara kɛ min bɛ se ka to kɔni finitigiw ka kɛlɛkɛminɛnw olu dɔw ka se ka dilan faso kɔnɔ i n'a fɔ o ka fanu o bɛ fani min don an bɛ wele ko tenue militaire ani minɛn misɛnmisɛn minnu bɛ se ka kɛlɛ kɛ minnu yɛrɛ bɛ se ka dilan an fɛ yan Burkina Faso ko fasodenw bɛna se ka o lusini ninnu bila sen kan ka se ka olu dilan i n'a fɔ ka se ka bolifɛn dɔw bayɛlɛma ka olu kɛ kɛlɛkɛminɛnw ye ko olu ko ninnu bɛɛ bɛna se ka dakɛnɛya Burkina Faso yɛrɛ kɔnɔ o de kosɔn ale y'a fɔ ko min ye industrialisation du Burkina ye o ko bɛna se ka warakata ɲɛfɛ ka se ka faso bɔ nɔgɔ la min ye binkanniwalikɛla kɛlɛ ye kosɛbɛ. Ayiwa Kader o diyara n ye yala wasadenw ye a ka kumakan ninnu kunbɛn cogoya jumɛn na. Ayiwa ni kumakan ninnu kunbɛnra ɲanama fɔ wasadenw yɛrɛ fɛ ayiwa a b'a lɔn ko Burkina Faso ka wasaden yɛrɛ kɔnɔ wasaden minnu bɛ olu bɛ taa se maa ɲɔgɔnna 140 ma maa ɲɔgɔnna 120 ma ayiwa olu bɛɛ sera ka tali kɛ wote min b'a jira k'a fɔ ko olu sinsinna ka sɔn ni Jean-Emmanuel Talba Ouédraogo ka premier ministre y'a ye ayiwa o wote nin tɛmɛnen kɔ wasaden ninnu bɛɛ ye wotera ka se ka jira ko olu sɔnna ni Jean-Emmanuel Talba Ouédraogo ka kumakan ye an bɛ wele ko plébiscite ayiwa o wasaden ninnu bɛɛ minnu ye maa 120 ye olu bɛɛ wotera ko olu sɔnna ni Jean-Emmanuel Talba Ouédraogo ka politiki ye min bɛna se ka to kɔni faso ka se ka kɛlɛ ɲɛnama kɛ ka taa min ye bɛnkanniwalikɛla ye ani ka se ka faso yɛrɛ ka nafolo buguya ka se ka to jamanadenw bɛɛ ka da dumunifɛn sɔrɔ faso kɔnɔ san nata tɔw ra. Ayiwa Kader an b'a dɔn k'a fɔ a ye min nɔrɔ bila n'o ye Apollinaire Kiyem Tembela ye ale kun ka kumakanw kun ka farin kojugu yala danfara bɛ Jean Baptiste ni Kiyem ni ɲɔgɔn cɛla la wa.
Ayiwa Jean-Emmanuel Rimtalba ka kuma fɔlɔ min kɛra wasadenw ɲɛfɛ kɔni danfaraba yɛrɛ le kɛra ale ka kumakan cogo ani min ye Joa Timson Kelem de Tambela ye kumakan ninnu yɛrɛ dakɛɲan tɛ adu b'a la ko Jean-Emmanuel Rimtalba Ouedraogo ale ka baara digi fɔlɔ o le ye kunnafolidi ye ayiwa a ye kumakan min lase wasadenw ɲɛfɛ bi wulada in na ka sɔgɔma fo ka na bila wulada in kan o kumakan ninnu bɛɛ kɛra i n'a fɔ maa dusu sumani maa hakili sumani kumakan foyi ma yɛlɛ kumakan dɔ kan min bɛ se k'a to kɔni an b'a ye i n'a fɔ dusukun dimi de bɛ ale la a sera k'a ka kow ɲɛfɔ basigira hakili sigira ani faamuyali ɲɛnama kɛra wasadenw bɛɛ fɛ fasodenw fana ye o kumakan ninnu kunbɛn ni hakilina dima ani timina dima ye. Ayiwa an bɛ foli k'i ye Kader Traoré k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye Kader Traoré VOA Bambara ka laselilikɛla ka bɔ Wagadugu ale tun bɛ ka kuma an ye Burkina Faso premier ministre kura ka baara kuraw dayirali bi juma in na u ka furancɛ fanga wasadenw na ka tɛmɛ ni hakilina kelenw ye an bɛ an yɛlɛma an bɛ taa Senegal jamana kan awa an bɛ taa bi juma la a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko kalo 8 a ka sigili kɔfɛ Senegal premier ministre Ousmane Sonko ale fɛnɛ tun bɛ wasabilenw ɲɛma bi ka taa ka furuba politiki baarakɛ siraw olu dayira wasadenw na fasodenw sigilenw tun bɛ ka taabolo caman ɲɛnabɔliw makɔnɔ a fɛ misali la i n'a fɔ sifinw ka baarakow tungaladenw ka tungalataga cogoyaw ani kɛnɛya kow kalankow ani sɛnɛkɛlaw cakɛdaw togodalamɔgɔw ka baaraw i n'a fɔ cikɛlaw ni mɔnikɛlaw ani fɛn caman caman olu ni sɔrɔ yiriwali bolo an ka lasilikɛla Nama Jara ka bɔ Dakar ale b'an bolo nɛgɛ kan Nama ayiwa an ka foli b'i ye ayiwa mun bɛ se ka to hakili la premier ministre Ousmane Sonko ka nin sarankani ninnu kan. Sadatu an filɛbagaw n'a an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo waati in na i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Ousmane Sonko ka nin ɲɛfɔli wasadenw ɲɛna Sénégaldenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ sigilen ka nin dɔ in makɔnɔ awa a kɛra sanga 2 ani miniti damadɔ kɔnɔna na ɲɛfɔli k'a ka politiki baaraw taabolo kan wasadenw ɲɛna a sinsinna kuma minnu kan kalo 8 kɔnɔna na an ka marabagajɛkulu ɲɛmaa la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na u ye baara minnu kɛ a y'o fɔ kalo 8 kɔnɔna na n'o ye kalansow dɔ ani hôpitalisow dɔ n'u ka baaraw tun ma ban mara fɔlɔ yi waati la n'u baara yi laban ani fana ni ɲɛsinnen bɛ jamana kɔnɔna na yuruguyurugu a y'a jira ko cakɛdaw dɔ bɛ yuruguyurugu tun b'u kɔnɔna na u ka kalo 8 kɔnɔna na u sera ka olu bɔ yen ani fana min ye fɛnw sɔngɔw ye n'o ye dumunifɛnw ye kalo 8 kɔnɔna na a y'a jira ka kuma kɔnɔna na ko fɛn caman kɛra ka bɔ dumunifɛnw dɔ sɔngɔw la an bɛ waati min na ani ko i n'a fɔ i y'a fɔ i ka kumaw kɔnɔ cogo min na n'o ye sifinw u ka tuŋataga jɛ bawo an bɛ waati min na ɲinan sa in na ani san tɛmɛnenw na mɔgɔ min sara kɔgɔji kɔnɔna na dan t'a la o kama marabagajɛkulu ɲɛma Ousmane Sonko ko fɛɛrɛw jɔnjɔn bɛna sigi sen kan walasa sifinw ka se ka baara kɛ jamana kɔnɔ ani fana min b'a fɛ ka taa tunga la i ka taa i n'a fɔ sariya y'i yamaruya cogo min na n'o ye immigration irrégulier ye donc a y'o de jira wasadenw ɲɛna bi o kɔfɛ fana a ka kumaw kɔnɔna na a y'a jira ko Sénégal dugukɔrɔfɛnw fana o k'olu fana nafa ka bon o fɛn caman bɛna baara daminɛ san 2025 kɔnɔna yan n'o ye 2025 i n'a fɔ pétrole ni gazi a y'a jira k'o ye siraw de ye min b'a to bi baara bɛ se ka di sifinw ma n'olu ka baaraw daminɛna bawo an bɛ waati min na a y'a jira ko sifin caman bɛ yen u bɛ ladigiliw na ni ka ɲɛsin gazi ani pétrole baaraw kɛcogow la a y'o fɔ a ka kuma kɔnɔna na o kɔfɛ fana a y'a jira k'a fɔ fɛn caman bɛ yen n'o ye sifinw ka kalanko ye caman bɛ yen a y'a jɛ o kama a y'a jira ko fɛɛrɛ jɔnjɔn fana bɛna sigi sen kan walasa sifinw ka se ka kalan kɛ jamana in kɔnɔna na u ka se ka fɛn ɲa u yɛrɛ ye a ka kuma kɔnɔna na a y'a jira wasadenw ɲɛna fana k'a fɔ ko diɲɛ wari bɛ mara yɔrɔ min na n'o ye banque mondiale ye n'o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ wari mara yɔrɔ min na a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don jamanaw bɛ wari marabolo in de bɛ ɲini nka Sénégal olu bɛ fɔlɔ ka fɛn mun ko o de ye ka baara kɛ fɔlɔ jamana in kɔnɔna na n'o ye jamana ka sɔrɔ ye u bɛ baara kɛ n'o fɔlɔ n'u kisira waati min na yala ɲininkali filanan ye min ye teliya la yala a ye mun de fɔ ka kɛɲɛ ni lakana taabolow ye Sénégal jamana yɛrɛ dancɛw kan ani CEDEAO fɛnɛ.
a dama yɔrɔ la kosɛbɛ janko danjo la bawo a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ an ka mara ninnu bɛ waati min na bi na lakanabaliya bɛ yen o kama a y'a jira k'a fɔ Senegali dancɛ la ani jamana minnu bɛ dancɛw la k'a bɛ fɛɛrɛw kɛ ka video surveillance walasa ka mɔgɔtigiw kɔlɔsi ni o video surveillance ye bon o kɔfɛ fana a y'a jira ko mɔgɔw fana bɛ dege baara in na agences bɛ sigi sen kan dancɛw la walasa o lakana in bɛ se ka sabati cogo min na a ka kuma kɔnɔ i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na o kɔfɛ a y'a jira bawo CEDEAO ko kuma a bɛ mɔgɔ caman da bi farafinna tilebin yanfan na Ousmane Sonko a y'a jira a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko CEDEAO hali bi Senegali bɛ sigi CEDEAO kɔnɔna na gɛlɛya minnu bɛ CEDEAO kɔnɔna na ani minnu ye baara minnu ye CEDEAO jɛ u bɛ fɛɛrɛw kɛ k'olu latile i n'a fɔ jamana kuntigi Bassirou Diomaye Faye tuma min a tun bɛ baara ta a y'a fɔ ka kuma kɔnɔna na Ousmane Sonko y'a jira ka hali bi olu fana bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka CEDEAO dɛmɛ a ka baara dun na jamanadenw ka laɲini bɛ se ka sabati i n'a fɔ minnu bɛ charte minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ cogo min na ka ɲɛ. Ayiwa an ka foli b'i ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun y'an ka lasilikɛla ye Nama Jara ka bɔ Dakar kumakanw ye a tun bɛ ka kuma Ousmane Sonko Senegal premier ministre ale y'a ka baarabolo kuraw dayira wasabulon kɔnɔ bi juma in na olu kan. Ayiwa sisan an bɛ an semafa ka segin ka na Mali jamana kɔnɔna la ka na nin ye an selen ye an ka kunnafoni tako fɔlɔ kuncɛ waati ma. Ayiwa an bɛ laɲini kɛ aw fɛ ka an tulo kɛrɛmu bɔ an bɛ segin ka na sisan ka na jɛmukan tɔ lase aw ma a k'an bɛ sɔnni. An balimaw ani yantuba san bantɔla don ni jumadon n'o ye décembre kalo o tile 27 an ka babu bɛna tali kɛ ko ba minnu kɛra ɲinan san kɔnɔ n'o ye san 2024 o hukumu kɔnɔna na an bɛ wele bila u ma a ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina di ɲɔgɔn ma ka kuma falen kɛ ko ba minnu kɛra ka tɛmɛ. Ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon o jɛmukan na a y'aw tulo sɔgɔ Vio Africa an b'a fɔ kɛnɛ kan. Ayiwa a y'aw bisimila nin kana fɔ kɔ dɛ. Ayiwa an seginna ka na an ka studio 53 kɔnɔna la VOA Soba la k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna halisa u bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn. Ayiwa ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye sisan an bɛ taa Ɲoro Mali la. Ayiwa kununko alamisa la tilela dunnen kɔfɛ ni lɛri 1 ɲɔgɔnna ye Ɲoro du Sahel Tariki Tijaniya ɲɛmɔgɔba Thierno Amadou Tall welekura cɛlamɔgɔ dɔw fɛ kilo 5 ani Jabe Jalla dugu ni ɲɔgɔn cɛla la ka taa kilo 70 ni Ɲoro du Sahel dugu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la. A masurumamɔgɔ min tun bɛ a n'a tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa n'o a tɔgɔ ko Bassirou Tall a balimakɛ ale ye seereya dɔw di Modibo Dembele ma an ka a lamɛn. Ne yɛrɛ ɲɛna a tun bɛ ne yɛrɛ tun b'a la ne tun bɛ kɔnva la kɔrɔkɛ kɔrɔba dɔ Amadou Hadi Tall don kalandenw dɔ de tun nana mardi don on était ensemble donc kalandenw nana a ko san o san a bɛ taa bow ye ok donc kalandenw nana donc u nana u ko k'a b'a fɛ a ka taa bow fɛ ziyara la a ko Lembi a kan ka taa yɔrɔ dɔ la mais olu fana y'a ja ka programme tuguni k'u k'a lajɛ est ce que har n'a kɛra jeudi pour que a ka se ka taa u bara sɔgɔmada in na fajiri jeudi an ye fajiri sare Ɲoro yan an ye mobili 4 an ye mobili 4 ta ka sira ta ka taa Jabijala on a resté là-bas an ye ziyara kɛ an ye kuranɛ kalanw kɛ ka zikru kɛ ko 14h15 plutôt an salla an ye duwawu da kan donc an ye mobili wuli ne ka mobili de tun bɛ ɲɛfɛ double cabine Ford Ranger dɔrɔn ale tun bɛ V8 kɔnɔ donc double cabine ancien modèle 1 tun b'a la ani RAV4 1 donc an ye sira ta a 5 km Jabijala u ka foro yɛrɛ kɔnɔna na donc maajugu bɔra ni kungo kɔnɔna u bɛ moto la u ye Rafale ba wuli u ye Rafale wuli yɔrɔ min na mais ne kɔni jɔra mais olu tun bɛ V8 la u ma jɔ bon u taara u tugura olu de kɔ donc ala y'a kɛ u taara u bɛnna dugu dɔ la bon u jɔra yen donc u ni an kɔrɔkɛ kɔrɔba yɛrɛ seginna ka na o y'a sɔrɔ an kɔni tun ye anw ɲɛsiri ka an teriw bɛɛ siri bon ne yɛrɛ ka mobili ne yɛrɛ tun b'a boli bon o y'a sɔrɔ maa wɛrɛ fana donna la a bɛ ka boli an ka telefɔni bɛɛ bila bon u taara n'an ye yɔrɔ dɔ la bon an kɔni ye datugulen dɔ bon finalement u y'a lajigin k'anw ɲininka an tɔgɔw n'an jamuw na u tila k'an ɲɛw f'u ye o y'a sɔrɔ an kɔrɔkɛ in fana nana V8 la donc u ko sisan k'u b'anw bɛɛ bila u y'an bɛɛ bila bon à la dernière minute quelques secondes appel dɔ kɛra tuguni u ko k'u y'an bɛɛ bila mais Amadou si ta quoi Amadou bɛ t'u bolo ani V8 a kɛra bɛɛ kɛra ne yɛrɛ ɲɛna. K'a fɔ an ɲɛna mɔgɔ sugu jɔn don mɔgɔ minnu ye nin waleyaw kɛ aw b'u dɔn wa?
no antudo no tarna awnyana Mali famaw yi wulikajɔ jumɛn kɛ nin ko in na aw kɛlen ka a fɔ famaw ye asa bɛ kun kɔnɔ mana a minɛlen u ye dalu jumɛn fɔ u y'a fɔ mun de la u y'a minɛ wa an kɔni o ma fɛn fɔ anw ɲɛ u yɛrɛ y'a respecté mɔgɔ baara dɔn u yɛrɛ b'a dɔn fana diinɛ ɲɔgɔn mɔgɔ baara dɔn fana minnu dɔ ma dɔgɔlen tɛ bi diɲɛ bɛɛ b'a dɔn Thierno Hadi Tall denkɛ fɔlɔ de don ensuite Nioro première raison na Tijaniya Khalifa ale de don bon an kɔni bɛ ala deli an kɔrɔkɛ kɔrɔba dɔn an si fa balolen tɛ an baw balolen tɛ fɛn bɛɛ y'ale fɛn bɛɛ ale de b'a kɛ an fana bɛ wele da kɛ dɔrɔn an kɔni an bɛ dugawu ɲini silamɛw bɛɛ fɛ halisa an ka laɲini kɔni a ka se ka na an bolo la hɛrɛ la fana. Ayiwa sisan an bɛna taa an ka musow ka kɛnɛ kan Bobo Dioulasso Burkina Faso jamana kan ka taa an ka lasilikɛla Ndiaye Sanu sɔrɔ yen nɔ awa ale bɛna kuma an ye bi an balimamusow ka labɛnw ka kɛɲɛ ni 31 seli labɛnw sabatiliw ye tubabu san yɛlɛma o san laban waatiw ye Ndiaye Sanu an ka foli bɛ i ye i bisimila kɛnɛ kan awa ka a koɲa a bɛ cogoya di bi balimamusow bolo k'an bɛna taa 31 na wa wari ma sɔrɔ wari ma di an bɛ taa an cɛsiri ka kunkolow dilan ka seere k'an sen don baleni seerew kɔnɔ ka tugu an ka cɛw kɔ an kana dabila dɛ k'a to an wuleni cɛ kosɛbɛ Bobo Kobida bɛɛ ka fori b'i ye i y'a faamuya jaati o le kosɛbɛ nin wagati nin na muso ka san yɛlɛma musaka wariko an ka babu bi o le kan i m'a kɔlɔsi ko Bobo Dioulasso bɛ kɛ ka girin dugu kɔnɔna na ka taa 31 kunbɛn wa an bɛ wagati min na muso caman y'o ka wari sɔrɔ o bɛ jinjanjiw na n'o bɛ kɛ ka duyan lagiri u ka labɛnw na dɔw bɛ olu ma wari sɔrɔ ba olu ɲ'a mɛnni lo sira kan nka cɛ min n'i bolo tɛ se i kɔ ma i k'a lɔn ko i na nin san yɛlɛma nin kɛ kelenna sigi ra a n'a nɛnɛbaw cɛ ma bari a kɛra i n'a fɔ wajibi lo ni cɛ kan ka lɔn ni i furumuso walima i ka sunguru ka musakaw ye san yɛlɛma na ayiwa ala ni o kɔsɔn dun sunguruden caman bɛ wari minɛ yɔrɔ caman na o b'a minɛ yan k'a minɛ yan k'a minɛ yan k'a minɛ yan bɔtuma mana na se o bɛ boli k'o dogo cɛ dɔw fana bɛ olu bɛ wari di fo ka taa o jukɔnu bɔ k'a bila kɛnɛ ma nka ni bɔtuma sera o ɲ'a tɛla sunguru kan kuma ti ka bɔ n'a ye a ko min lo a balabu o man dɔgɔ i bɛna ye dugu kɔnɔ n'a bɛ ɲagare bari kɛlɛw lo bɛ yen dɔw bɛ bugɔ k'o ka perikiw bɔra dɔw bɛ o ka wari ɲini o bɔsira dɔw ka samara bɛ bɔ dɔw ka dereke bɛ bɔ ayiwa k'an kɔnɔ olu kɛnɛ fasugu ninnu ɲɛ don an ye munumunu saro kɛ dugu kɔnɔna na k'a filɛ musow ka labɛn bɛ cogo di o n'o cɛw ka wari ko ra an ye min sɔrɔ a la o lo filɛ nin ye Bobo Dioulasso sugu fiyɛra senbilayɔrɔ dɛsɛra janvier kalo lahɔrɔma na sannikɛlaw fanga bɛɛ ye musolakanw le ye sunguruni fara furumuso kan bɛɛ bɛ ɲa yɔrɔnin ni maa sɛgɛrɛ ni wagati nin na finikuraw bɛ san samaraw bɛ don ka filɛ saki dakamanaw bɛ tɛrɛmɛ hali ladira bɛ san an bɛnna ni an min ye mbaca jole de ma kɛ kana sanni kɛ 30 000 o tuma wari tɛna se la tiɲɛna wari tɛna se n yɛrɛ jɔ fara kan de ka na pour que kana dɔw san minɛw dɔw san ka fara kan ni wagati filɛ dɛ wɔyɔ tuma lo cɛ ni musow cɛ a furuniw a n'a sungurumanw bɛɛ Fatimata Sidibe y'o tiɲɛtigiya ni fɛtigi sera kɛlɛ bɛ caya dɛ ɲɔgɔn bugɔw b'a la dajukɔrɔ kumaw b'a la ŋunuŋunuw b'a la dɔw yɛrɛ b'o datigɛ ɲɔgɔn dara ala ni fɛtigi ninnu kɔsɔn parce que ni fɛtigi sera an bɛ kɔn ka to ka demande kɛ i tɛ nin kɛ n y'a papa min nin de fɛ ni papa m'a k'i ye i bɛ mun de kɛ i don tɛna se k'a bugɔ i b'i da kura la kɛlɛ tɛ yan bɛɛ b'a fɛ a n'a diyanamɔgɔ ka san yɛlɛma ni ɲɔgɔn ye Ibrahim Wedraogo feerenikɛla ale labɛnna kosɛbɛ o ko ra hali an ka wari minɛ na ten cogo min na yala a fana ye wari d'aw musow ma ale baara kɔrɔ de ye an ye dan musow ma yɛrɛ ka ca a tɛ se ka lakale an ye caman dan musow ma yala mɔgɔ kan k'i muso labɛn fɛti la ale wulibali de muso i b'a labɛn n'i m'a labɛn i bɛna dɔw de ye kɛnɛma ka ɲɛbɔ a fɛ n'i man fɛrɛ bɔ n ti bɔ n'i ye 31 lon su o kalo lo bɔra ten sungurudenw fɛ nin ye Awa Dawo ye I kamele ma waati mɔgɔ ma i tɛ se ka bɔ n'a ye parce que i habillé tɛ samara ma san fani ma san foyi ma kɛ quoi a tɛ se i ka ɲi ka dilan ka bɔ ok i kɔntani a fana kɔntani ni flankɛri ni min ye Abdul Aziz Tem Tore ye ale b'o kalama ne yɛrɛ lɔnni ne ma déclaré bɔ bon m'a dɔn cɛ n'a lo sera n'a bɛna sɔn ka bɔ n'a tɛna bɔ a ti faamu bibi in na dɛ jatiw da ko n'i m'a di ko i tɛ bɔ n'ale o yala wajibi lo cɛ ka janvier fɛrɛbɔ kɛ muso ye wa Fatimata Sidibe y'an jaabi
Jean cɛ mugan cɛ ma ne min mi 100% ka ko kɛ ka da muso ma ne a tɛ tɛmɛ cɛ fila yɛrɛ kan donc muso ye tile ele fɛ ka fɛn ɲuman don i den mi fɛ k'i den a den ɲɛnama a bɛ kɛ komi i muso ɲɔgɔn ya den a do tile kun cɛ le kan ka kɛ ka di ma ni cɛ ma kɛ ka di ma fo se dusu na tiɲɛ kɔrɔ donc ale bɛ na ni degun ye ya fɔ ye fana kɔnɔ. Tungurunuw ka 31 wari o kɔni tɛ wajibi ye Abdul Tiem Tore fɛ. Est-ce que wajibi lo mɔgɔ ka wari di sunguru ma 31 wa? Ne kɔni fɛ fanga kɔni tɛ a fɛnɛ ka ɲi ka baara kɛ a somɔgɔw b'a fɛ komi ne bɛ somɔgɔw bɛ ne fɛ cogo min ne bɛ yɛrɛ ta charge la cogo min a fɛnɛ ka ɲi ka essayer k'o kɛ quoi mais kana fɔ ko ne lo ka ɲi ka don n'a musaka ye kɔni a ka gɛlɛn dɛ. Ni kuma ma bɛn fiyewu Barakisɛ Ɲanu tulo la. Mais ti bɔra ni fakɛ ni bɔra ni kamele le kamele le kan ka wari di ni kamele ma wari di ma fɛtɛ la ti bɔra n cɛ ma fɛn d'u ma o b'a kɔnɔ bɔsi ka boli baara ka dumu yɛrɛ ka tunu o bɛɛ b'a kɔnɔ Zakara Traore ale ka wari tora a da fɛ waati caman. O bɛ se ka mɔgɔw wari minɛ tila de tɛ olu ka ca kɔnɔ sisan. A ɲɔgɔn ye sɔrɔ ka y'a. A ka ca yɛrɛ ka ne ka wari minɛ k'ale bɛna bɔ a mana sɔn ka bɔ quoi. A ma sɔn ka ko fana n'i y'a wele a tɛ appel ta a ka kuma yɛrɛ ka ca kɔnɔ. O janfa n'a ɲɔgɔnna sugu o ye dɔw ɲɛ yɛlɛ i n'a fɔ Mohamed Wedraogo. Ka sungun ne sɔgɔra ka kɛ ka cɛw ɲɛ yɛlɛ a ka ɲɛfɔ sisan sunguden bɛna sigi magasin na tan ka lɔ ka segi san ka kamalen wele ko na ko segi min ko tantan ka mana fɛ i b'a ye kamalen wara envoyer ka d'a ma a ka dun ni kamalen wɛrɛ wele kelen kɛ saba o e bɛn'o ze tɔgɔsi Jean Paul ka kundilan wari bɔ Siriki ka samara san Bilali ka fini dita ni bɛɛ bɛ sɔrɔ mɔgɔ kelen farira 31 don su o kɛlɛ tɛ dɔgɔya Bobo dugu kɔnɔna na. A bɛna ye o 31 don a bɛna ban dɛ dɔw tɛna bɔ sugu kɔnɔ yɛrɛ mɔgɔ bɛna lɔ da la de n'a y'i ka wari minɛ n'a ma bɔ bɛ n'i y'a ye dugu kɔnɔ i bɛna dara wuli a la dɛ donc jatiw la a ti faamu. Mɔgɔ dara wuli sunguden na dugu kɔnɔ. Ok a b'i ka wari minɛ a tɛna bɔ n'i ye i bɛna to yan n'i y'a ye mɔgɔ wɛrɛ kɔfɛ e fari bɛna ban donc f'i ka jigi rendez-vous le 31 décembre a bɛna ale. Awa Sanu ye maakɔrɔba ye ale fɛ musodenw ka kan ka hakili sɔrɔ. San o san o ko kelen de u bɛ sunguruden caman lo kun bɛ dugu kɔnɔ u b'u ka perikiw bɔsiw la u b'u senna samaraw bɔsiw la o yɛrɛ b'o déjà bie yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ se ka t'i masaw bɛɛ nɛni ka kɛ ɲɔgɔn kan i ka bulonda u bɛ t'o baare i bɔra ni mɔgɔ min ye n'a y'a ye dugu kɔnɔ a b'a bɛɛ lamaloya sungurudenw ka sabali o ko ka valeur don yɛrɛ la ka valeur don musoya yɛrɛ la musoya yɛrɛ ko danbe n'i y'i tafe bolo minɛ ka ɲa nin bɛɛ n'i b'a la nin. San yɛlɛma seli kɔni bɛ kɛ ka labɛn a ɲɛ ma Bobo Dulaso. Ayiwa Kayatu e kɛ ni tɛ nin ye ka masala kɔnɔ lajɛ wa Kayatu i k'a lɔn ko 31 lon dogodogo ni dogocin cɔn olu ka ca anw fɛ Bobo Dulaso ɲayɔrɔ la sunguruden minnu ye kamalen ka wari minɛ k'o janfan olu bɛ boli ka dogora dugu kɔnɔna na cɛ caman bɛ olu ye furumusow tolu kɔnɔ ka bɔ ka to ka lagirin sungurudenw kɔfɛ olu fana bɛ diɲɛ tagabolo dɔw kan dɔw bɛ si sungurudenw ka dara dɔw yɛrɛ bɛ sigi du kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛndɛ ani kɛlɛba kɛra a mana kɛ min o min ye kɔni n'i y'a ta k'a dɛmɛ a dama kan n'i ma bama i bɛ bɔnɔ a bɛɛra a k'a lɔn ko an bɛ wagati min na bi in na sungurudenw kɔni bɛ kɛ ka lagiri ka to ka fɛtiw labɛn ayiwa k'an to labɛnw kɔnɔna na a b'an ka san yɛlɛma fori lase VOA Banbara baarakɛlaw a n'a lasigidenw ani a lagɛri tɛbagaw bɛɛ ban minnu bɛɛ ye o bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka an ka jamukan nin bila kɛnɛ kan an ka fori bi o bɛɛ ye cɛ fara muso kan denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba kan jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan san yɛrɛ ala k'a di ani o ma ka san kɛnɛya sururu an bɛɛ kunna san 2025 jumakun fɔlɔ an ɲɔgɔn bɛrɛ ni kɛnɛ kelen kan o kana taa kɔ o kana taa ɲɛ musow ka jamukan kɛnɛ a b'a nɔ kɔrɔ la VOA Banbara sanfɛ kabini Bobo Dulaso. Ayiwa an ka foli b'i ye Njayi Sanu e yɛrɛ cɛsirilen bɛ 31 kama ɲɛ b'i la cogoya min na nin ye tan ɔ sungurudenninw ko k'olu ka tɔnɔ 120 bɔ sɛkili kelen na yarɔ o tɛna ja dɛ an ka foli b'i ye nin tun ye Njayi Sanu VOA Banbara ka laselikɛla min bɛ muso ka kɛnɛsigi kɛ juma o juma an ka jɛmukan kɔnɔna la ka kumakanw ye ka bɔ Bobo Dulaso ayiwa ala ka duwawu bɛɛ minɛ sisan an bɛ tɛmɛ ni an bɛ tɛmɛ ni Siyaka Tarawele ye farikolo ɲɛnajɔ kɛnɛ kan an ka kunnafoniw lamɛn. Ka cɛmanninw musomanninw k'u dege baskɛti la n'o ye sanfɛ cɛliw ye ka tɔnbukutukaw ka baskɛti kanu don la
u y'a laɲini dɔw ye denmisɛnnin minnu bɛ ye kan in kɔnɔna na n'o ye cɛmanninw ani musomanninw ye o mɔgɔ caman de bɛ kɛnɛ kan a bɛ mɔgɔ 500 bɔ u bɔra Tombouctou marabolo bɛ kɔnɔna na n'o ye a cercle 5 ye Tombouctou Ɲafinke Dire Gundam ani Gurumara-Rousse ani camp promoteur n'o ye a sigibaga ye an masalala kan laɲiniw ye min ye n'o ye lieutenant colonel Alaji Diko ye an ka Alaji Diko lamɛn. Ne ye Tombouctou ye n'i ye a lajɛ n ye basket daminɛ ni terrain kan ani terrain min bɛ yanfɛla la an ye basket daminɛ nin de kan mais n'i ye a ta ka bi ani o don lajɛ i b'a sɔrɔ an mɔgɔ 50 mɔgɔ kelen ballon kelen de b'an bolo hali minnu tun b'a ɲɛ an tun b'u ka ramasser de ballon kɛ ballon kelen ballon fila donc n'i ye garisɛgɛ sɔrɔ ka taa yan fɛ Bamako ka basket kɛ ka kɛ entraîneur ye ka stage caman kɛ n y'a ye ko danfara caman bɛ an yan mɔgɔw ani yanfɛla mɔgɔw cɛ ka taa matériel ko la ka taa infrastructure ko la fɛn caman caman donc je me suis dit que bon n bɛna n faso la n bɛ to ka fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan ka to ka na denmisɛnninw ɲɛnajɛ pour que u fana ka chance dɔ sɔrɔ mais tellement que a nisɔndiya bonyana denmisɛnninw fɛ denmisɛnninw mansaw fɛ ani dugu ɲɛmɔgɔw autorités fɛ donc n y'a ɲini ala fɛ n ka se ka a fɛn kɛ san o san o de la san o san n bɛna ka na a kuraya donc san 4 laban na an bɛ k'a fɔ bi Mali kura tɛ se ka kɛ fo jogo kura ani hadamaden kuraw ka kɛ donc an bɛ kan ni basket minnu kɛ n'i y'a ye denmisɛnnin fitinin an bɛ message caman passé min b'u to u ka jamana ka diya u ye min b'a yira la ko finman ni jɛman a bɛɛ ye kelen ye. Ni kan min bɛ sen na n'a bɛ basketi sanfɛcɛli ko fɔ Tombouctou yan nisɔndiya kɛnɛ don bɛɛ lajɛlen bɛ na u bɛ muguri ka nisɔndiya ka kan in kunbɛn VOA Bambara tɔgɔ la Tombouctou Siyaka Traoré kala seli don. Ayiwa an balimaw k'a fɔ ɲɛna nin bɛna dansigi kɛ an ka kunnafoni na nka sani an ka wuli ayiwa an bɛ foli kɛ an baarakɛɲɔgɔnw ani an ka radio partenaires ani fɛn fɛn mɔgɔ mɔgɔ b'a lajɛ parce que nin ye juma laban ye Malikura ka kɛnɛsigi juma laban ye san juma laban ye ka foli ni tanuni lase aw ma k'a fɔ aw ma ko aw bonne heureuse ani sankura ala k'a yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma awa sisan ka laseli kɛ aw ye aw bɛ Mohamed Touré sɔrɔ sisan an b'a fɔ kɛnɛ kan nɛgɛ ɲɛ 19 fitirimagɛn waati la a bɛna kuma taaboloba belebeleba minnu lawaliyara san 2024 kɔnɔna la ayiwa o kɛnɛ bɛna sigi aw bɛɛ ka don baro kɔnɔna la yaasa a ka se ka aw hakilinaw di a kana to a ka fɔ aw kɔ nin tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye jɛmukan in a labɛnna an ka musobangana fɛ Blanche Sanu a k'an bɛn san wɛrɛ san 2025. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. O bɛ yen a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa somɔgɔ don dɛ a ci
La Voz de América presenta